An balimaw RFI ye kunnafoni fasilasi sɛbɛn ye. Nin ye faransigaw tɔgɔ la arajo so min n'o bɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan. Ale y'a jira k'a fɔ min ye Mali jɔnjɔn ye, n'a bɛ fɔ nanzarakan na ko drapeau, ko a turula Kidal. Nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye san 9 laban in na Mali drapeau ka ye Kidal. RFI y'a jira k'a fɔ nin ye ŋaniya lawaleyalen ye. A fɔlɔ ye fɛn min ye, o ye k'a fɔ nin ye ŋaniya kura lawaleyalen de ye. Cɛfɔ ani kanbɛn n'a bɛ fɔ a ma ko accord pour la paix et la réconciliation, ni o labɛnna Alger n'o ye Algérie faba ye, a bɛ se ka lawaleya cogo min. Ni wale in sera ka ɲɛ sɔrɔ, cɛfɔ ni kanbɛn o bɛn ka wale o waleyaw sabatili kolo min ni a sigira faso fɛ n'u ko a ma ko comité de suivi de l'accord. O comité de suivi de l'accord o de ye cɛfɔ ni kanbɛn min ni bolonɔbila kɛra la an fɛ Mali kɔnɔ, nka n'a tun ju jɔna Algérie kolo sigira faso fɛ, ko kolo in bɛn kɛra cɛfɔ ni kanbɛn ko la fɛn minnu kan. O kolo in ka baara de ye ko ka o cɛfɔ n'o kanbɛn bɛn ka wale sɛbɛn in ko k'a nɔbɔ, a lajɛ k'a lajɛ fana a bɛ se ka waleya cogo min. O kolo ka tɔnsigi min n'o kɛra Kidal, Mali ka drapeau a bilara fiɲɛna Kidal, ko nin de ye waleya ye, waleya min b'a sara, waleya min b'a jira k'a fɔ ko Kidal, Mali ka jamanatigiya, ko a waleyara Kidal. Nin ye kuma dɔw ye, kuma minnu n'u olu kɛra dɔn fɛ, dunan minnu n'o ye Mali jɛɲɔgɔn minnu sigilen don an fa dugukolo kan. RFI fana y'a jira k'a fɔ ko olu ka ciden min tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Serge Daniel ye, ko a ko Mali drapeau ko a tun bɛ fiɲɛ la Kidal dugu kɔnɔna na, ko nin tun y'a siɲɛ fɔlɔ ye, sabu a bɔra Mali drapeau tun tɛ Kidal ni y'a san 9 ye, ko nin ye misali ɲuman ye. Ko min ye bandaw fana ye, ko bandaw ko ja tun bɛ yen, k'a kɛra i n'a fɔ minnu bɛ yen ni Kidal a setigiya ni a mara b'u bolo bi, k'olu a kɛra i n'a fɔ u ka jɛ ni Kidal ye k'a fɔ Mali dugukolo dɔ don, ko nin ye o tamasiyɛn dɔ ye, ko a Mali ka dugukolo a tigiya ka a waleya Kidal, k'ale ye ɲininkali min kɛ ko dɔ wɛrɛw bɛ nale ni bɛɛ y'i kɔnɔjɛya. Colonel Fode Malik Sissoko k'ale ko nin bɛ ale wasa, nin b'a wasa, nin ye farifoni ye ale bolo, k'a ye k'a fɔ ko Mali a ka jamana a tamasiyɛn a drapeau o ka ye Kidal, ko o ye ale nisɔndiya kosɛbɛ. An balimaw, kunbɛn in a senfɛ min ye Mali jɛɲɔgɔnw ye, k'u ye furancɛ fanga marabaw u y'u sɛbɛkɔrɔ fo, ko sabu ko hakilina kura de bɛ kuntilenna kura talen don Mali ko la. Diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen olu ka kɛlɛcɛ minnu bɛ Mali dugukolo kan, olu ka kɔrɔsigi min tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye MINUSMA ye, Mahamad Saleh Anadis, a ko n'i y'a ye k'a fɔ Mali drapeau a sera ka ye cogo kura la Kidal, ko ni sabu tɛ fɛn wɛrɛ ye, jamana mara kalifalen don maa kura minnu na n'o ye furancɛ fanga ye, ko a kɛra i n'a fɔ olu kɛra maa ye maa minnu u ye banbanci kɛlɛbolo kɔrɔ ninnu u ye danaya lawaleya u ne u banbanci kɛlɛbolo kɔrɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. MINUSMA a ka cɛsigi min bɛ yan, a ko wasa wɛrɛw sɔrɔla koyi. O wasa dɔ ye jumɛn ye? O de ye k'a fɔ kɛlɛbolo min n'o ye Mali soldasi kuraw labɛnnen ye, a bɛ fɔ min ma nanzarakan na ko bataillon reconstitué, o de ye Mali soldasiw ani banbanci kɛlɛbolow ka soldasiw, olu minnu bɛ yen n'u bɛ ka labɛn k'u kɛ Mali soldasi cɛkuraw ye, ko yanni sɔnni cɛ k'olu fana nata Kidal. Kuma donna fɛn minnu fana na, o ye banbanci kɛlɛbolo minnu bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ olu Kidal lakana bolo, ko olu laban u bɛna yɛlɛma ka kɛ Mali polisiw ye n'u bɛna baara kɛ Mali dugukolo kan. Ko min bɛ yen sa n'o tun ye ko gɛlɛn ye, o de ye kɛlɛcɛ minnu bɛ yen ni Mali kɔrɔnfɛla bɛ o kɛlɛcɛ ninnu bolo, u ka kɛlɛcɛ ninnu u bɛ se ka labɛn cogo kura la, n'o de ye k'a fɔ ko marifa bɛ minnu bolo olu ka marifa bila, minnu fana bɛ yen ni o ye kɛlɛcɛw ye marifa labilalen don, marifa labilara, ni marifa labilara tuma min u ka bɔ kɛlɛcɛya la ka ca wɛrɛ ɲini ka d'u ma. Ko kuma fana da ser'o ma, min ye Mali minisiri min sigilen don cɛfɔ ni kanbɛn, o
waleya sabatilia mali denw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye colonel Ismail Wage ale fana y'a jira k'a fɔ kɛlɛcɛ kɔrɔ minnu n'olu bɛ o kɛlɛcɛ 400 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko k'olu bɛ sɔrɔdasi kalandege la n'a waati sera olu de bɛna kɛ Mali sɔrɔdasi kuraw ye. Mali sɔrɔdasi cɛkura minnu n'o bɛna kɛ kɛlɛbolo ninnu ka kɛlɛcɛw ye ka fara Mali kɛlɛcɛw kan, Mali sɔrɔdasiw kan, ani ninnu bɛɛ lajɛlen n'u farala ɲɔgɔn kan u bi jɛ ka kɛ Mali ka kɛlɛbolo cɛkuraw ye. A bɛ fɔ minnu ma ko armée reconstituée. Da donna fɛn min fana na o ye k'a fɔ Kidal, n'a ma ɲɛ k'a fɔ Kidal ye Mali dugukolo dɔ ye. Kidal jamanadenw haju bɛ ɲɛ, jamana haju baara bondaso minnu na n'a bɛ f'u ma ko services sociaux de base, dɔgɔtɔrɔsow b'o la, baara yɔrɔ tɔ minnu n'o bɛ jamana fan wɛrɛw fɛ olu bɛ se ka segin Kidal cogo minnu na. An bɛ don min na i n'a fɔ ko bi yelen tɛ, kuran tɛ Kidal, ji tɛ, ji min ta ɲuman tɛ sɔrɔ yen, hali min ye lakana ye, dɔgɔtɔrɔsow tɛ yen, furakɛli yɔrɔw tɛ yen, fo yɛlɛma ka don nin bɛɛ lajɛlen na. Ko ninnu ye wale ye wale min a tɛ taa nafolo kɔ. Jate minnu a yira k'a fɔ dollar wari miliyɔn 1 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko kan ka don nin da fɛ. Nin kibaruya ninnu pereperelatigɛ dira kunnafoni labɛnni ani kunnafoni fasilasi sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko RFI. Kunnafoni fasilasi sɛbɛn kelen y'a jira k'a fɔ nin wale in kɛra février kalo tile 11 tɛmɛnen ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabili san 2015 ka se bi ma. O san 2015 ni bolonɔbila kɛra cɛfɔ ni kanbɛn bɛnkɛwale sɛbɛnna min tun kɛra sabu ye ka kɛlɛ jɔ Mali ani jamana borotɔla kɛlɛbolo kɔrɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. A lajɛ in kɛra Kidal de. Kidal fanga yɛrɛ ka cɛsigi so min bɛ yen n'o ye gouvernorat ye. Ko kunbɛ in kɛra ye. Colonel Ismail Wage wa ko k'ale sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara. Minisiri 5 fana tun bɛ yen. A ye layidu ta k'a fɔ baara ni cɛsiri bɛna kɛ Mali fɛ min b'a to cɛfɔ ni kanbɛn bɛnkɛwale sɛbɛn in a bɛ se ka lawaleya cogo min a kɛnɛ kan ko a y'a jira k'a fɔ kɛlɛcɛ minnu bɛ yen ni kɛlɛmarifa kan ka bila u fɛ, kɛlɛcɛdenya u bɛ b'o la, minnu bɛ yen n'olu kan ka kɛ sɔrɔdasiw ye olu na kɛ sɔrɔdasiw ye, minnu bɛ yen n'o ye marifatigi minnu bɛ yen n'olu tɛ se ka kɛlɛcɛya ɲɛ ko baara wɛrɛ na ɲini ka d'o ma, o baaraw de bɛ sen na. Ko Mali kɛlɛcɛkuraw na labɛn, o bɛ labɛn ni banbanci kɛlɛbolo minnu tun bɛ yen ni olu tun ye Mali kɛlɛ n'o ye coordination des mouvements de l'Azawad mɔgɔw ye ani plateforme mɔgɔw ye. Ninnu bɛɛ lajɛlen ka kɛlɛcɛw dɔw na tɔmɔ i n'a fɔ ni hakɛ min tɔmɔna ɛmɛla n'u jɛɲɔgɔnw olu cɛla, o kɛlɛcɛ hakɛ kelen o na tɔmɔ minnu ko ta ye fasoko ye nka u bɛ kɛlɛ kɛ u fasow bɛ kuma bɔ cogo min, n'o ye plateforme n'o ye kabila min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko Imgatu, olu kabila ɲɔgɔn minnu sigilen don n'olu tun y'u banamini jamana ni borotɔli cɛ, olu fana ka kɛlɛcɛ hakɛ kelen o n'a ta a bɛ dafa ni Mali sɔrɔdasiw ye. N y'a jira u la k'a fɔ min ye Mahamadu Saleh Disi ye n'ale ye diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnya olu ka kɛlɛcɛ minnu b'an fa dugukolo kan, a ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye olu minnu n'olu ye kulu sigilen ye, kulu min n'u ka baara ye bɛn kɛra bɛnkan minnu kan, cɛfɔ ni kanbɛn sɛbɛn in na bɛn kɛra minnu kan olu bɛ se ka lawaleya cogo min ka nɔbɔ cogo la min b'a to bɛn kɛra min kan a bɛ se ka lawaleya cogo min ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye o lajɛ ka kɛ Kidal. A ko a bɛ waatinin bɔ bi a kɛra jamana marabaaw ye, a kɛra banbanci kɛlɛbolo ninnu ye o, a kɛra kudu wɛrɛ mɔgɔw ye, bɛɛ kɛn bɛ ka jisuma dɔɔnin kɛ ikuli ji la, k'o de kɛra sabu ye min y'a to danaya seginna u ni ɲɔgɔn cɛ min b'a to ko bɛ se ka ɲɛsɔrɔ cogo min. Sabu a yɛrɛ k'a fɔ cogo la ko kabili alamisa tɛmɛnen ko Mali drapeau ko a bɛɛ fiɲɛna Kidal, ko b'a jira k'a fɔ Mali ka mara a seginna Kidal. Bi ye a san 9 ye Mali ka drapeau tun tɛ se ka ye Kidal dugukolo kan, nka a ko mana kɛ cogo o cogo Kidal ye Kidal ko in a fitinɛ fanga ka bon kosɛbɛ, sabu nin ye banbanci kɛlɛbolo ninnu ka daga ye. Mɔgɔ caman kɔni fɛ min ye Kidal ye bi a bɛ coordination des mouvements de l'Azawad mɔgɔw de bolo ani coalition des mouvements de l'Azawad, ninnu de ne Mali marabaaw y'u bolonɔbila kɛ cɛfɔ ni kanbɛn bɛnkɛwale sɛbɛnna. Ni lajɛ in tɛmɛna waati la waati min a bɛ dɔgɔ furancɛ damadama bɔ bi Mali marabaaw tun taara Kidal kɛlɛbolokɔrɔ mɔgɔw ninnu fɛ ko ni kunbɛn ni lajɛ in ko a b'a jira k'a fɔ ɲɛ bɛ ka sɔrɔ kow la. Kidal yɛrɛ lahalaya bɛ lahalaya cogo min na fo a ka pepelatigɛ de. A ko jamanadenw bɛ yen
min ye fanga ka cɛsigi ye k'o bɛ kidal wa mali sɔrɔlasi minnu n'olu ye sɔrɔlasi kuraw ye olu dɔ bɛ kidal k'a fɔ ko kidal k'o bɛ coordination des mouvements de l'Azawad mɔgɔw de ka tigiya la n'o ye MLA n'u jɛɲɔgɔnw ye ko ni mali marabaaw ko n'u kɔni sɔnna bɛn kɛra cɛfɔ ni kanbɛn bɛnkawale sɛbɛn min kan ko siga bɛ bɔ a la ko kidal na segin mali kɔnɔ min ye cɛfɔ ni kanbɛn bɛnkawale min ye cɛfɔ ni kanbɛn o bɛn ka wale sɛbɛn bolonɔbilaba dɔw fɛ n'olu ko faso in tɛ tila a bɛ fɔ minnu ma ko plateforme ko ninnu nin tɛ foyi ye ka maaw nɛgɛ kumaw bɛ fɔ nka lajɛ in bɛ cogo min ni lajɛ in kɔni banna kaban nin bɛɛ bɛ kɛ kuma gansan de ye olu yɛrɛ kɔni fɛ ko hali kuma bɛna kɛ kuma kɛra ko minnu kan a sɛbɛn ma d'olu ma Fahad Al-Mahmoud ale ko lajɛ min ni u kofɔlen don Jamina n'o bɛna kɛ dɔgɔkun in kɔnɔna na ko Bamakɔ marabaaw u b'a fɛ ka jira diɲɛmɔgɔw la k'a fɔ ko cɛfɔ ni kanbɛn k'a bɛ ka sabati Mali dugukolo ka ten gansan nka o n'a ta bɛɛ olu ka ɲɛmɔgɔw ko olu fana tun bɛ kɛnɛ kan sabu nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin ŋaniya in tun taara san 2019 a dɔ tun ŋaniya taara nka o tun ma se ka ɲɛ sɔrɔ i n'a fɔ RFI y'a jira cogo min. balimaw kunnafoni labɛnnen ani kunnafoni fasilase sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko studio tamani ale fana ye nin kuma in fɔ ko alamisa tɛmɛnen n'o bɛnna février kalo tile 11 ma ko nin tun y'a siɲɛ fɔlɔ ye lajɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ kidal n'o ye cɛfɔ ni kanbɛn waleyaw ani o n'ubɔli kulu min sigilen don Mali fɛ n'a bɛ fɔ a ma ko comité de suivi de l'accord de paix issu du processus d'Alger k'olu ye lajɛ kɛ lajɛ in ɲɛ sɔrɔla tuma min a ɲɔgɔnna caman tun lajɛ tun labɛnna nka a tun ma se ka ɲɛ sɔrɔ minnu ye an faso Mali jamana marabaaw ye ka fara kɛlɛbolow kan kɛlɛbolo minnu n'olu ye marifa ta ka fɔ ta ye fasoko ye ani jamana yɛrɛ bɔrɔtɔla kɛlɛbolo kɔrɔ min bɛ yen n'o ye coordination des mouvements de l'Azawad ka fara Mali jɛɲɔgɔnw kan k'olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ko Mali minisiri min sigilen don cɛfɔ ni kanbɛn sabatili la k'olu y'a ɲininka k'a tun y'a jira k'a fɔ Ismail Wage tun y'a jira k'a fɔ ko fɔɲɔgɔnkɔ bɛ sɛbɛn minnu na ni da kan ka don sɛbɛnna fasoko la ko kɛnɛ in sigi kun y'o ye a y'a jira fana k'a fɔ ko Mali jɔnjɔn n'o ye Mali drapeau ye ko bɛɛ fanga ka cɛsigi so sanfɛ kidal Mali sɔrɔlasiw ka daga minnu bɛ yen ani MINUSMA yɛrɛ fana ka daga minnu bɛ yen a ko min ye jamana kɔni ye a ka fanga tamasiyɛnw bɛ yen aw hakili b'a la an balimaw a bɛ furancɛni bɔ min ye coordination des mouvements de l'Azawad mɔgɔw ye olu tun y'a jira k'a fɔ Guruma ye dugukolo furancɛ ye dugukolo fɛnsɛn don n'a bɛ Mali Burkina Faso ani Niger jancɛ la ka Mali ta fan ka bɔ a la kosɛbɛ coordination des mouvements de l'Azawad n'o ye MLA mɔgɔw ye o tun y'a jira k'a fɔ k'olu bɛna o yɔrɔ in dantigɛ olu bɛna o yɔrɔ in kɔlɔsi kana ani lakana siratigɛ la ko da tɛna don kuma na minisiri fɛ nka ko min ye coordination des mouvements de l'Azawad n'o ye MLA mɔgɔw ye k'u y'u dantigɛ o ko la kaban ko o kuma o banna Ismail Wage ye min fɔ an balimaw nin tun ye cɛfɔ ni kanbɛn min ni bolonɔbila kɛra la Ibrahim Bokar Keita fɛ san 2000 ani san 15 kolo dɔ tun sigira faso fɛ n'o ye kolo min n'o ka baara ye bɛn kɛra bɛnkan minnu kan cɛfɔ ni kanbɛn waleyali la Mali kɔnɔ minnu ka baara tun ye ka a fɛsɛfɛsɛ k'a nɔbɔ bɛn kɛra minnu kan u bɛ se ka waleya cogo min nin tun y'u ka lajɛ 43nan de ye nka o cɛfɔ n'o kanbɛn yɛrɛ n'o ye accord d'Alger maliden caman bɛ bi olu y'a jira k'a fɔ yala a man ka lajɛ cogo kura la wa sabu ko dɔw bɛ ni bɛn kɛr'o kan ko tɛ se ka waleya nin laɲini tun kɛra maliden dɔw fɛ nka bɛn kɛra min kan n'o kɔni kɛra waleya fɛn ye k'o tɛ wolo foyi la fo n'a kɛra Mali bɔrɔtɔli ye ko in kɔni tɛ sɛbɛn sariya sɛbɛn ye wa nin tɛ sɛbɛn min ni malidenw bɛna sɔn nin sɛbɛn in ma nin kɛwɛrɛ in fana pereperelatigɛ dira studio tamani fɛ olu yɛrɛ ka fɔ cogo la min ye Ibrahim Kebe ye k'ale de ye nin dantigɛ olu y'a ɲininkali min kɛ sabu nin ye kulu minnu ko jamanaden dɔw farala ɲɔgɔn kan k'a ye k'a fɔ cɛfɔ ni kanbɛn in labɛnna labɛn cogo min na olu ma jɛn n'a ye a ka boli Mali kɔnɔ.
Ambalimaw kibaru ya jonjon do sorla ka fɔ diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnya u ka kɛlɛbolo minnu ni u bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan ko nunun kɛn bɛ k'u ka daga dɔ sigi Ombori, nunun kɛn bɛ k'u ka daga dɔ sigi Douentza mara la. Araba tɛmɛnen wala hakili waati Douentza yɔrɔ min bɛ n'u k'a ma ko Kirena. Douentza aw b'a kalama k'a fɔ u bɛ Mopti de fɛ ko kɛlɛ binna olu ka sɔrɔdasi daga dɔ kan n'o ye MINUSMA ka sɔrɔdasi daga dɔw ye. Nin kunnafoni perepelatigɛ dira diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnya u ka ciden minnu n'o sigi bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan. U y'a jira k'a fɔ olu ka sɔrɔdasi cɛ 20 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ko ninnu joginna. U b'a fɔ sɔrɔdasi minnu ma ko fugulanbulamantigiw. Ninnu de jaabi fɔlɔ ye k'a jira k'a fɔ k'u ka sɔrɔdasi cɛ 20 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko joginna. O sɔrɔla kɛlɛtigɛ dɔ senfɛ. A fitinɛ fanga bonyana kosɛbɛ. A ɲɔgɔnna wale dɔw fana kɛra dɔgɔkun in na Mopti mara la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna k'a daminɛ Mopti ka se fo Gao masurunya yɔrɔw la. U ka fɔcogo la ko kabili sɔgɔmada joona fɛ mɔgɔ cɛ marifatigi dɔw n'u ma lakodɔn k'u taara kɛlɛ bin u kan. Nka ko a ko ma diya, a ma nɔgɔya fiyewu. U y'a jira k'a fɔ dabali ni fɛɛrɛ minnu tigɛra maa joginnen ninnu n'o ye fugulan bulamatigi ninnu n'o ye diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnya olu ka sɔrɔdasi minnu bɛ Mali dugukolo kan. Magɔn taara k'u sɛgɛrɛ u bɛ se ka furakɛ cogo min. Nin kɛlɛtigɛ wale minnu ni a taara ka diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnya ka sɔrɔdasiw sɛgɛrɛ tile 2 ka kɔn ɲɛ ko u ye maa dɔ faga Gao. O ye sɔrɔ ɲɛɲinikɛbaa dɔ ye. O kɛra ntɛnɛn su nin kalo in tile 8 ka se tile 9 ma. Abdulayi Kaba Kone ko ale fagara marifatigi dɔw fɛ minnu ma lakodɔn. Nin falen ko a kɛra cɛ in yɛrɛ ka denbaya kɔnɔ. Kin min bɛ n'o ye Gao yɛrɛ kin fɔlɔ b'a fɔ min ma ko secteur fɔlɔ ko kɛra Château secteur fɔlɔ a kɛra muso n'a denw ɲɛna. Nin ɲɔgɔnna si dɔ fana kɛra a san 1 ye ɲinɛ ye san 2000 ni san 20 mai kalo tile 15 ko diɲɛ jamana Mali tun kɛn bɛ ka maa minnu yɛrɛw sigi n'olu tun ka baara ye cɛfɔ ni kanbɛ in a bɛ se ka sabati o kuma ɲɔgɔnya ko bɛ se ka kɛ cogo min n'o ye colonel Umar Baba Sumare ye ko fana fagara a dugu kelen kɔnɔ ye Gao. K'a kɔɲɛ ko sɔrɔ ɲɛɲinikɛbaa wɛrɛ bɛ yen n'o ye Abdulayi Umar Mayiga ye ko ye mugu ci o fana la. O mugu ci in kɛra o sabu ye san 2000 ni san 18 o dugu kelen kɔnɔ Gao. Wa bingani walew fanga ka bon kosɛbɛ. Mɔgɔ ma bɛ yen k'olu bɛ bolifɛnw olu ta k'u kun da Gao kan. Ani Gao dugu kɔnɔna na ko bingani wale ninnu bɛ taa k'u sɛgɛrɛ. Min ye Gao sigibaw ye ninnu ye wale minnu n'o ye lakana sabatilibaliya ni kana sabatilibaliya min n'o o ka ca o ɲɔɲan bɛ Gao ko a ma kɛ Gaokaw fɛla ye. Olu yɛrɛ kɔni b'a ɲini jamana marabaw fɛ u ka dabali ni fɛɛrɛ tigɛ olu sigiyɔrɔ bɛ se ka kala lakana cogo min. Nka u y'a ɲini k'a fɔ a mana bɔ sira o sira fɛ Gao lakana sirilen don maa fɔlɔ minnu na o ye Gao sigibaw yɛrɛw de ye. Olu kan ka fara an ka jamana kana ni lakana dabali fɛɛrɛ tigɛbaw fɛ cogo min lakana bɛ se ka segin Gao cogo min na. Anbadenw aw b'a kalama k'a fɔ waleya dɔ kibaru y'a fanga bonyana anw fɛ Bamakɔ ya o tɛ fɛn wɛrɛ ye n'a fɔ Ismaël Jabi tuma min na a faso diinɛ ɲɛmɔgɔw y'a bali a ka seli jɔ Laginɛ ko a bɛ waatinin bɔ a tun bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan ni alimami a tun bɛ mɔɔw laseli maninkakan na ko a bɛ seli jɔ maninkakan na. Jamana yɛrɛ alisilamɛw u ka ɲɛmɔgɔya bondaso min sigilen don silamɛya fɛla o waleyali la Mali kɔnɔ n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali ye. Olu y'a jira k'a fɔ nin wale in tɛ bɛn. U tun y'a ɲini jamana marabaw fɛ u ka Laginɛ alimami ka gɛn ka bɔ Mali dugukolo kan. Mahamadu Jamutɛnɛ n'ale ye Haut Conseil Islamique ko ɲɛnabɔla ye ale ko awɔ tiɲɛ don dantigɛli dɔ kɛra Haut Conseil Islamique fɛ nin ko in kan. Olu ko sɛgɛsɛgɛli ninnu kɔfɛ sabu k'olu ye a ka jaw ye bɔlɔlɔ sanfɛ wa kibaruya in kɔni a jatera olu fɛ waati min olu ye dantigɛli kɛ. Mali yɛrɛ diinɛ karamɔgɔw alimamiw olu ka faraɲɔgɔnkan tɔnba n'a bɛ fɔ o ma ko bureau des ulémas jamana alisamɛw ka faraɲɔgɔnkan tɔnba n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali ye olu ye lajɛ kɛ nin ko in kan. Kunbɛn in kɔfɛ u ye ŋaniya damadama ta. O yɛrɛ ye min fɔ u ko min ye imam Nafo Ismaël Jabi ye a bɛ seli jɔ ni a fankan min ye n'o ye maninkakan ye. Mali diinɛ ɲɛmɔgɔw u y'a jira k'a fɔ ko silamɛya yɛrɛ bɛn ma k'a kan fiyewu diɲɛ yɛrɛ tɛ kɛ n'a ye k'a fɔ seli ka kɛ kan wɛrɛ la. Ciden sallallahu alaihi wasallam a ye seli jɔ kan min na ko seli bɛ kɛ n'o kan de. O tuma
ka seli jɔ kan wɛrɛ la kuranɛ jiginna ni kan min ye n'o tɛ ciden sallallahu alaihi wasallam ale tun bɛ seli kɛ seli cogo min na ko jɛn tɛ kɛ n'a ye hali n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ dɔn kɛ an ka faso forobakanw u bɛ se ka jidi cogo min o ye ko bɛn ta ye nka o n'a ta bɛɛ o tɛna se ka kɛ silamɛya yɛrɛ bɛn kɛra wale minnu kan n'o kan ka kɛ kɛcogo minnu na k'u kankɔrɔ sɔsɔ ko jɛn tɛ kɛ n'o ye o siratigɛ la min ye Haut Conseil Islamique du Mali ye ko olu ma jɛnɛ ye wa u b'a ɲini Mali marabaw fɛ u ka nin cɛ in gɛn ka bɔ Mali dugukolo kan wa Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ ko ye hali min yɛrɛ ye laginɛ n'o y'a fa dugukolo ye k'a gɛnna ka bɔ yen k'a fɔ a tɛ se ka seli jɔ fiyewu a ye Haut Conseil Islamique du Mali n'o Mali a silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba kulu min n'o ni jamana marabaw u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ tali kɛ diinɛko kan an faso Mali kɔnɔ yan a silamɛya n'o ye Mali silamɛw ye u ka jɔda n'u ka jiniyɔrɔfin ani u fɛ la u bɛ se ka lakodɔn faso marabaw fɛ cogo min nin de y'o tɔn ye nin cɛ min ni a balila n'a tun nana seli Mali dugukolo kan laginɛ olu yɛrɛ ka jamana ka ɲɛmɔgɔya bon min sigilen don diinɛko la laginɛ olu tun ye nin cɛ in bali a ka seli jɔ laginɛ misiriw kɔnɔ laginɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ nafɔ Ismail Jaabi a tun y'i mada fo kana se juillet kalo san 2020 na a ye seliw jɔ maninkakan na a welela fanga ka cɛsigiw fɛ k'a minɛ k'a lasago a n'a fɛmɔgɔ dɔw a manguyali min kɛra a fa dugukolo kan a bɛ waatinin bɔ bi k'a tun n'an bɛ Mali kɔnɔ yan a bɛ furancɛnin bɔ k'a tun ye seliw yɛrɛw jɔli daminɛ o de senfɛ sa a dɔnna Mali a silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan ni jɛɲɔgɔnya bondasoba in Haut Conseil Islamique du Mali olu bɔra kalama tuma min na u sɔrɔla k'a ɲini Mali marabaw fɛ u ka nin cɛ in bɔ Mali dugukolo kan yala nin cɛ in a nana nacogo jumɛn na a donna fa dugukolo kan ni ŋaniya jumɛn ye o ɲininkali ninnu jaabiliw ka gɛlɛn kosɛbɛ olu yɛrɛw y'a jira k'a fɔ olu y'a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen na u ni laginɛ alimami bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min u ma se ka dabali ni fɛɛrɛ sɔrɔ u ni nafɔ Ismail Jaabi u ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ o de y'a kɛ olu ma se ka jaabi wɛrɛ sɔrɔ kumaw kɔni ka ca nin ko in kan nka komi dalu jɔnjɔn t'anw bolo an tɛna se ka fɛn wɛrɛ fɔ o la inshallah. an balimaw diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnw ka kɛlɛbolo minnu n'o fana bɛ Mali dugukolo kan RFI y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don ko sɔrɔlasi cɛ 28 k'olu joginna araba tɛmɛnen ko nin bɛɛ lajɛlen kɛlɛcɛw ko in ye Togo jamana sɔrɔlasiw de ye bingani wale in kɛra sɔgɔmada joona fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 waati k'a kɛra Kirina ko bɛɛ dɔnza fɛ bɛɛ Mopti mara de la i n'a fɔ RFI y'a jira cogo min diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔn olu ka kɛlɛcɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ yan n'a sɔrɔlasi fanba ye Togo sɔrɔlasiw ye ko kamiyon dɔ de k'u ye mugu de kɛ u kɔnɔ k'u sɔnsɔn u bolila yɛrɛfagasiw dɔ fɛ k'o ye i kunda u ka taji bonto de kan nka min ye Togo sɔrɔlasiw ye k'olu ye mugu ci bolifɛn in na ko mugu kɔni pɛrɛnna sɔrɔsi cɛ 28 ko joginna 9 b'a la olu sɛbɛkɔrɔ joginen don nka a kɛra kɔnɔja de ye ko sabu ko n'a y'a sɔrɔ bolifɛn in tun sera k'olu ka taji marayɔrɔ sɔrɔ ko a tun ka sara fanga tun bɛ bonya kosɛbɛ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye kɛlɛ bɛ bin Togo sɔrɔlasiw kan san daminɛ waati hali n'a y'a sɔrɔ ko fo ka se nin yɔrɔ in ma ko olu ka Togo kɛlɛcɛw minnu bɛ Mali dugukolo kan ko bingani wale bɛ ta k'u sɛgɛrɛ siɲɛ caman janvier kalo tile 28 tɛmɛnen ko bolifɛn dɔ fana ko o dɔ yɛlɛnna mugu pɛrɛnta kan a kɛra sabu ye sɔrɔsi cɛ 4 u tun joginna 1 tun b'a la o sɛbɛkɔrɔ joginna o dugusɛjɛ ko gwɛlɛ dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko obi u y'o fana ci Togo la u ka kɛlɛcɛ daga min n'u bɛ duwɛnzan nka o senfɛ ko maa ma jogin sabu gwɛlɛ min gosira a kan ka bin yɔrɔ min kama bin Togo kɛlɛcɛ minnu bɛ Mali dugukolo kan a bɛ taa sɔrɔsi cɛ 1000 ani sɔrɔsi cɛ 100 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn la n'u fɔlɔ de nana Mali dugukolo kan o waati o tun bɛ kɛlɛbolo ni wele ko MISMA o kɛra kabili janvier kalo san 2013 kibaru in samana ka bɔ kunnafoni labɛnni ani kunnafoni fasiri bondaso min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko RFI. balimaw juma tɛmɛnen n'o bɛna février kalo tile 12 ma dugutila waati ko banbanci dɔw n'u ma lakodɔn k'olu taara kɛlɛ bi Mali sɔrɔlasiw ka daga min n'u bɛ Masina bɛ Sibu fɛ kibaru jɔnjɔn minnu sɔrɔla n'u bɛ kɛ marifatigiw de minnu n'olu ye pɔpalikɛlaw ye
nga a bingani wale a kɛra masina bɔda de la ni b'i kunda jafara bɛ kan ko a kɛlɛ fanga bonyana kosɛbɛ mugu ciliw olu kɛra Mali sɔrɔlasiw ni banbanci wale tigilama ninnu cɛ daminɛlikɛla ninnu laban kɛlɛ tiɲɛniw bolo k'u bolila ka kɛlɛ kɔlasegin ka taa kunbi o ye furancɛ min bɛ masina ni jafara bɛ de cɛ ko binganikɛla ninnu ka kɛlɛcɛ saba ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko k'olu fagara ni kibaruya in perepelatigɛ dira an ye kunnafoni lase sɛbɛn minnu sɔrɔ jamana 5 minnu bɛ yen n'o ye cɛncɛn kɛnbɛ ka jamana minnu labɔ farafinna tilebiyanfan bolo in fɛ n'o ye Mauritanie, Mali, Burkina Faso, Niger ani Chad kunbɛn labɛnnen don olu fɛ bi ani sini kan ka kɛ Chad faba la nka Faransi jamanakuntigi n'o ye Emmanuel Macron ye ale tɛna ye kɛnɛ kan nka u bɛ u sigilen ale b'a sigilen to Faransi ani u bɛ se ka baroɲɔgɔnya kɛnɛw sigi sira fɛ u b'a fɔ min ma ko video conference ko ka sabu kɛ ko n'i y'a ye k'a fɔ ko Emmanuel Macron ko n'i y'a ye k'a fɔ tɛna ye kɛnɛ kan ko a sabu ye coronavirus ko ye nin tile fila kunbɛn min n'a bɛ daminɛ tuma dɔ la bi ni sini a bɛna kɛ waati min farafinna tilebiyanfan jamana 5 minnu n'o ye Niger, Burkina Faso, Mali, Mauritanie ani Chad a kunbɛn bɛna kɛ sabu sango ni waati kelen na a kunbɛn dɔ tun kɛra po n'o ye Faransi jamana ye a tun o furancɛ kɔnɔ a tun gɛlɛyalen don farafin jamana ninnu ma kosɛbɛ sabu papalikɛla ninnu tun kɛn bɛ ka jamana 3 in daminɛ n'o ye Mali, Burkina ani Niger ye o de senfɛ Faransi ka kɛlɛbolo min bɛ Mali dugukolo kan a tun fɔra ko ka sɔrɔsi cɛ 600 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ko fara ka sabu min tun bɛ Faransi ka sɔrɔsi minnu tun bɛ Mali dugukolo kan a bɛ taa sɔrɔsi cɛ 4,000 ani 500 la 600 minnu tun fara ko fara kan a taara fo 5,000 ni 100 hakɛ la hali n'a y'a sɔrɔ n'i ye Faransi ɲininka tuma bɛɛ la olu ko wasa sɔrɔla olu ka baara la nka n'i ye jamana kofɔlen ninnu ɲininka a ka ca ni san 8 ye bi Mali kɔrɔnfɛla kana kɔnɔgwan ani kana gɛlɛya lakana sabatibaliya kɛn bɛ ka kolokolo in kosɛbɛ wa a lakana sabatibaliya kɛn bɛ ka farafinna yɛrɛ tilebiyanfan jamana 3 minnu n'o ye Mali, Niger ni Burkina Faso ya kɛn bɛ k'u lasogola bi kosɛbɛ sabu kɛlɛbiw ni banbanci wale tigilama minnu ni ɲɔgɔn cɛ kasara fanga tun bonyana ka ɲɛsin o sɔrɔlasiw ma kosɛbɛ a yɛrɛ kɛra sabu ye a ka ca ni maa 2,000,000 ye olu bɛɛ lajɛlen bolila k'u sigiyɔrɔw bila lajɛ min n'a bɛna daminɛ ni tile fila in na bi ntɛnɛ ani sini tarata an ye kibaruya minnu sɔrɔ ni ye Faransi kɛlɛcɛw ɲininka olu yɛrɛ kɔni fɛ k'olu kɛn bɛ ka kɛlɛ tiɲɛ daminɛlikɛla minnu bolo n'olu b'a fɛ ka silamɛya jamana karaba farafinna yɛrɛ tilebiyanfan bolo nin fɛ n'a bɛ fɔ a ma ko organisation état islamique Faransi ka sɔrɔlasiw u ko k'olu ye Usama Ben Laden ka kɛlɛkɛbolo min bɛ an fa dugukolo kan n'o ye Al-Qaïda o Maghreb islamique ye k'u y'u ka ɲɛmɔgɔw caman faga o n'a ta bɛɛ an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi a kɔnɔguwanko yɛrɛ bɛ Faransi jamana kan sabu a yira k'a fɔ olu ka kɛlɛcɛ minnu bɛ Mali dugukolo kan a nafoloko fanga ka bon kosɛbɛ a bɛ ɲini ka sɔrɔsi cɛ 50 bɔ o fagara Mali dugukolo ani farafinna tilebiyanfan dugukolo tɔw kan dabali ni fɛɛrɛ minnu b'olu bolo olu yɛrɛ kɔni fɛ ko a bɛɛ tɛ se ka kɛ muguci ye laɲini dama bɛ olu fɛ wala olu ka kuntilenna dɔ bɛ yen ko an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi Faransi b'a fɛ ka dɔ bɔ a ka kɛlɛcɛw la dɔw bɛ se ka bɔ u ka kɛlɛcɛw la farafinna yɛrɛ dugukolo kan cogo min an ka dunkibaru nata ninnu na lahalaya min bɛ yen lajɛ in mana bɛn min kan an ka dunkibaru nata ninnu na an bɛ se ka ɲɛfɔli k'aw ye nka a yann'o cɛ dɔgɔkun tɛmɛnen lajɛ dɔ tun bɛ segu mɔgɔw yɛrɛw bɛ yen mɔgɔ minnu ni olu yɛrɛ kɔni fɛ Faransi b'an fa dugukolo kan a dabɔkun tɛ an dɛmɛli ye ŋaniya dɔ de bɛ Faransi la an tun taara segu an ye barosigi kɛ ni maa dɔ ye o barosigi in olu yɛrɛ kɔni ka hakilinata ye fɛn min ye cogo min an bɛ se ka faamuyali kɛ ani an balimakɛ ye barosigi min kɛ segu an ka o barosigi ninnu an k'olu lamɛn olu fɛla ye fɛn min ye a bɛ se ka faamu cogo min